Et moi, c'est le père Norbert Adjor, le directeur du centre Père Michel de Bamako. Voilà, je crois d'abord que ce type de formation est une très bonne chose. Une très bonne chose d'abord pour renforcer les capacités des personnes qui travaillent dans une entreprise, afin que la réponse maintenant au niveau même de la production, au niveau de la qualité même de production de l'entreprise soit renforcée. Et pour moi, je crois que le développement passe aussi par là, c'est-à-dire le renforcement des capacités. Et c'est vraiment une grande joie pour moi que la mine de Somika a pu vraiment nous contacter pour vraiment aller dans ce partenariat de formation et de renforcement des capacités de leur personnel. Voilà. Et quel était le module de la formation? Bon, nous avons évolué dans deux domaines, la construction métallique et la menuiserie. Et je crois que il y a d'autres modules qui vont d'ailleurs suivre avec d'autres groupes, mais je crois que déjà avec ces deux modules à donner justement comme formation à ces personnes, à ce personnel donc de la Somika est déjà très important en contenu et en qualité pour renforcer la capacité vraiment de ce personnel de la mine de Somika. Voilà. Bon, je crois que c'est un conseil qu'il faut donner justement à tous et à toutes les entreprises. Le personnel d'une entreprise doit être renforcé nécessairement en capacité pour pouvoir répondre aux besoins de l'heure. Parce que la modernité, l'évolution est très rapide et il faut chaque fois faire la mise à jour du personnel. Je crois que c'est une très bonne chose. Et c'est même pour ça qu'ici au Centre Père Michel, nos collègues enseignants et professeurs sont toujours vraiment mis à jour pour qu'ils puissent répondre aux besoins de l'heure du présent. Les Charles Douillon, Somika, directeur des ressources humaines. Ambe bi ayanga barakala do blakana formation na muye bolola bara formation degli no e menuisier ani soudure domaine na donc o kunceli de bié anana centre Père Michel la ay jeñon ay muye baraka jongo fe wala kassa nga barakala nu former absa ko ay nimisi wasa sur formation na wa ay nimisi wasa chama sur formation na ibe doni barakalaw yɛrɛ ka kuma la u yɛrɛ ye mun fɔ ani Père Michel mɔgɔ ye mun fɔ ani u ka enseignants ye mun fɔ an bɛ se k'a fɔ an ye nimisi wasaba sɔrɔ donc an ma fili k'u bila ka na formation na an ma fili ka baara kɛ ni Père Michel ye vraiment bi don an ka kunnawoloba de don. yalima nin kɔfɛ aw ka baarakɛyɔrɔ labɛnnen la formation la wa. nin kɔfɛ bi nin kun cɛra dɔw wɛrɛ groupe filanan bɛ na lundi natɔ filɛ donc olu ka formation fana bɛ daminɛ o nin yɔrɔ la parce que an dar'u la an ye mun ye nimisi wasa kɛra. Donc groupe wɛrɛ bɛ ka na formation in cadre la ka aw fo n bɛ baarakɛlaw bɛɛ fo fɛn fɛn formation kɛ ka kunnafonidilaw bɛɛ fo Mali Actu ka centre Père Michel mɔgɔw fana bɛɛ fo fɛn o fɛn sen donna baara in na ani n jɛɲɔgɔnw ni minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ je suis avec Yakuba Koita n b'a aw bɛɛ fo Mali Actu fana fo kosɛbɛ ni organisation taabolo la je vous remercie. Ne tɔgɔ Yakuba Koita, un de avuru moyen ni mine de kalana, mais ne bɛ baara kɛ Bamako bureau la. O ɲɛmɔgɔ ye ne ye. An ka mine de kalana, pour le moment an bɛ ka projet dɔ bolo da ni Ala sɔnna ma an ka laɲini y'o ye o ka bila sen kan kosɛbɛ. Baarakɛla fanba yɛrɛ sigilen don k'o kɔnɔ. O de y'a to an bɛ ka nin formation ninnu bolo da fɔlɔ pour que ni baara kɛra wulifɛn ye a kana na bari mɔgɔ la bɛɛ bɛ bila i ka yɔrɔ la ka baara daminɛ en même temps. Bon ni ye ne yɛrɛ ɲininka personnellement ne b'a fɔ n ko nimisi wasa sɔrɔla parce que ni baarakɛlaw yɛrɛ caman kumana u ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ kɛra nimisi wasa kumaw ye u ye fɛn minnu yɛrɛ réaliser an y'u ye donc an bɛ se k'a fɔ ko nimisi wasa sɔrɔla la. Bon je suis satisfait personnellement et puis n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka employé minnu nana formation na n b'u fo ils se sont bien comportés. Mais aw yɛrɛ fo journaliste Mali Actu kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani Père Michel responsable an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ne mɔgɔ minnu nana formation na olu ka kumalasela ye ne ye ne tɔgɔ Jibril Dakurobo. ayiwa an bɛ se k'a fɔ ko formation min ni aw nana a la aw ye fɛn caman faamuya wa. Ni Ala ka jɛ an ye fɛn caman faamuya sabula an na don ani bi cɛ an ye dɔnniya kɛ yɛrɛ an ye dɔnni mɛtiriw ka kɔnɔnaja la an ye fɛn caman faamuya. Formation bɛ ka tali kɛ jumɛn ni jumɛn kan. Bon formation in tun bɛ menuisier ani soudeli. Mɔgɔ 10 tun bɛ menuisier la mɔgɔ 10 tun bɛ soudeur la donc bɛɛ dɔnniya sɔrɔ. An bɛ se k'a fɔ yɔrɔ min na an bɛ don min na ko bi an bɛ se k'a fɔ ko a bɛ se ka menuisier baara ani soudeur baara a bɛ se k'o kɛ aw yɛrɛ ye wa. Ni Ala ka jɛ ye an ye dɔnniya min sɔrɔ kalo 3 in kalan kɔnɔna la an bɛɛ bɛ se ka baara kɛ an yɛrɛ ye. Bon baara bɛɛ daminɛ gɛlɛya b'a la i n'a fɔ nɔgɔya fana b'a la o tɛ taa surtout mɔgɔkɔrɔba kalan ani gɛlɛya misɛnnin tɛ ban mais an sera k'a bɛɛ surmonter Ala barika la.
ko dɔw kan ka don aw fana kɔfɛ ni e kan ka ladilikan d'u ma a bɛ se ka kɛ jumɛn ye? Bon n bɛ ladilikan min fɔ minnu bɛ na an kɔfɛ an ye ɲɔgɔn minɛ cogoya min na an ye ɲɔgɔn bonya cogoya min na an ye ko to ɲɔgɔn tala cogoya min na n'u fana nana u ka ko to ɲɔgɔn tala u ka ɲɔgɔn bonya u k'u ka karamɔgɔw bonya foli de bɛ ka se an yɛrɛ ma sabula foyi ma tɛmɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bonya ko ani karama ko an nana yan fana kalo 3 in kɔnɔna la mɔgɔ si ni blessure tɛna bɔ yan ka se ka taa kalan na donc hali minnu bɛ na an kɔfɛ n b'o kelen de fana laɲini k'u ye an tun bɛ meeting kɛ don o don cogoya min na ka taa baarayɔrɔ la o fana ka o kelen kɛ pour que o fana ɲuman bɛ segin ka taa an sɔrɔ kalan na o cogoya kelen na an ka foli bɛ aw yɛrɛ ye. Merci beaucoup. Merci.